trop nafoni akacha fo ka foko akacha nafonu la kuma bamuna amena munka ashelebi munye malidonye ola kuma bole be na ka foko adugulente mashila ka foko munye ba posila kaw ani kata fara munye protection civile mawka uka militarisation go kuma abu akorofa mbesina sinasi munno senika jakulu munno be posila kaw tokola abu safna jira uye tabalika agoshide ya kini abu safna jira nimbara mnabga kisenga ko alibi abu safna jira ku kalame ko ina ku kalame ukanga lame aywa ukanga lame akuna foni bia abu safna jira yo ko bigeke ananda do ala abu safna jira no fana boray ibina ka fo kame do mina kombi na manya ka fo ko onye damaka shisebe onye do france juguyala onye oni mawnya koro patrika baya ila ka fo fin jumane keleme sobuye abu safna jira ne dalu na desen do kata keneka dana do ula abu safna jira no fana boray munya kabako ibrahim jawara kabako ibrahim jawara dangro bay anana kuraide ama fo mako plus provoqué Abu Safna Jara dangro bay aka société mumbe nanga mako malien aéro compagnie Abu Safna Jara ko joro tumene ba ala plus provoqué aya damne jo kabano titiga ni wati na de kabano tiga dabla le no folo kabano ay plus provoqué yele jina nama mena mu fiena jawara so so be donu go abi so be nyina de sa na nyina o so be so tiga be avion go eble avion ni de be so a so be parce que aba be da avion ni go yangata abu no bona ibe na ka fo ko mu an armée anyo de fonga nga so rasu ye cheye abu safna jira munye panguru mun mawmbulu ni watina keleke panguru mun mawmbulu abu safna jira wuli ka jokerade bunteli abu safna jira munye tesit konala no be gawere jonko fo anya terrorisme mun ka ningena ka karaba abu safna jira ka beti jo ma bitu alhamdulillah oyana tesit awo ona no fosake ma bitu an abana anya beni onyana kosobe armée abu no fana boray ibina ka foko alibi an armée de chey munye bamanche nunu no be jatiga wala ke ba nunu ko fo u ka bara ye fem ye no be mugu prenta ko fo nanga makolle mu bani ka to do dugu jugoro ibina ka foko mu an armée wuli ka joke ka munye mani funku ni kishi u ka mugu prenta do do nan dugu jugoro abu safna jara yabo yalabo abora armée kona kosobe abu no fana boray ibina ka foko ameta gawo munye gawo do civil mugo ko ni u ye layni ke yayin ka fo ko munye kle wolonfla feran dabali bela jelenga tiga senga wala sa munye kle saba ko feran dabali bela jelenga tiga senga wala sa munye lafia munye sécurité abena gaw kon la tugumna ye kle saba yo di mali gouvernement na dana do ula abu safna jira no fana boray al biyame na transition fanga kono docteur Sugal ko kala maiga abu safna jira ko munudo docteur Sugal ko kala maiga jinado do wa klodo do wa ingalo to min ko asigira dana do ula abu safna jara ne la kol metru no okofra abe article 39 abo okofo muye saniga jekulu munna be ancien otola we jamana fama yo wole blamare ka koflu la dana do ula na fono na kuma ba flani munye adama tola ne bela de kama ko damis adama tola damisi suranu nga dendo asugule mana amma fana ni watina ko atula alhamdulillah ne ka rafe anda la jangata munumune fanfe abu safna jara na manya ka foko dugaw ko jabira ma kelenga danga o te fuike munya radio nura fm wole sira 76 33 43 03 munya nga flake nobel lada ko fo ni watina ame fulila sama munya ameriki konala ka fayna ko good morning munya adama sanugo ni bela de kama ko dafi mori ko nyuma ni konala ame fulita ninga afena sigare kata simu yesu sugo aleka kunga fila man nobel la si jalo ko fo flaga sarama jalo kwafir konala ame fulita ninga tabarikala abu sirajantama ameta independant ne bembolo do mebone ayi munya abla jara ke akumara abu safna jara ayira ka fo ko munya le fama no okofra ata anga lakana baw ato ulukofo abu safna jara ku ye kabako ya Allah magade kabako ku ya Allah magadugu mo be nanka mako tesite ni ya jetemena ka laje alebe munya gaw region alebo okonna ulam munya anga le fama we la magalimunke abu safna jara tesite konna la wa kira sababu ye munya turu suna be
jatigɛ wale kɛba ninnu kofɔ Abu Safina Jara an y'o maa 50 ko ningɛna ko o karaba o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye mobili 5 mun na a sɔnsɔnnen don mun ye maramafɛn na Abu Safina Jara an y'o kɛ tɛstu sɛfini o bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ moto mun fana bɛ n'an y'o bɛɛ lajɛlen k'o jeni Abu Safina Jara k'a bɛ t'i jɔ moto 30 ani kɔ o ɲɔgɔnna o la Patrick b'a ka fɔlɔ mun Abdulaye Jara ko fɔ a ko siga t'a la ko mun ye an ka armée n'a ko fɔra a bɛ lɛfama o ko fɔ a t'an ka wolomasiri fini tabaw a t'olu ko fɔ wa Abu Safina Jara bɛ na ye k'a fɔ ko nin waati laban in kɔnɔna la u kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan o sabu kɛ kibaruyaw y'a jira k'a fɔ dugu min bɛ n'an k'a ma ko Tesite n'ale bɛ Gawo région o fɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jatigɛ wale kɛba ninnu ye k'u bɛ ka danfan dɔ kɔni k'o labɛnnen wa diɲɛ ma don o don Abu Safina Jara i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ ka wuli ka jɔ kura k'o de bila sen kan o de kun kɔnɔna la mun ye Mali armée an ma fɛrɛw ma koyi Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye octobre kalo tile 13 tɛmɛnen ɲankadini yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ an bolo an bɛ don min na ko bi n'an k'a ma ko pankuru Abu Safina Jara mun ye pankuru ninnu an y'a sɛbɛkɔrɔ wuli mun ye jatigɛ wale kɛba ninnu ye u ka base o base n'o bɛ Tesiti a n'a lamini na an y'a bɛɛ lajɛlen kɛ tɛtu sɛfini parce que ba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ n y'o de f'i ɲɛna n k'a bɛ nin kana waatinin bɔ kibaruyaw kɔni carila fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a jira k'a fɔ ko mun ye jatigɛ wale kɛba ninnu u bɛ ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin duguladenw ma wa u bɛ ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin maa wɛrɛw ma Abu Safina Jara o hukumu kɔnɔna la ko mun ye armée a ye wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan kɛlɛkɛ marifa mun bɛ anw bolo mun ye pankuru mun bɛ anw bolo Abu Safina Jara a bɛɛ lajɛlen nana ɲɛsin mun ye Tesiti o kɔnɔna o ma Abu Safina Jara dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Dargu i bɛna ye k'a fɔ ko ale ye dugu ye mun ye jatigɛ wale kɛba ninnu hukumu ka labɛn caman kɛ ye an ye yen dakolonci ni ko o filekolonci Abu Safina Jara n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko dugu dɔ bɛ an ko ma ko Arim ninnu bɛɛ lajɛlen dugu ye dugu mun na a bɛɛ mun ye Gawo o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jatigɛ wale kɛba ninnu u ka labɛnnikɛyɔrɔ dɔ fana tun ye yen Abu Safina Jara an y'o sokɔnɔ minɛ k'o kɛ a kɛnɛma minɛ Patrick b'a ka fɔ la a bi n'a fɔ ko mun ye hali bi Abu Safina Jara mun ye armée a bɛ ka wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na jatigɛ wale kɛba fɛn fɛn de bɛ yen Abu Safina Jara k'i bɛ fɛ ka dangari mun ye jamana la wa i bɛ ka dangari mun ye duguladenw na siga t'a la ko armée ko a b'a bɛɛ lajɛlen k'o ningɛna k'o karaba Patrick b'a ka fɔ la a ko hakili lajiginna i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ nin kana kalo damadɔ kɔni o bɔ Tesiti ale kɛlen bɛ yɔrɔ ye bi mun ye jatigɛ wale kɛba ninnu u kɛlen bɛ ka taa gɛlɛya ta ni ka maaw k'u sɛgɛrɛ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na i bɛna ye k'a fɔ mun ye maa minnu bɛ yen n'olu ye an b'a fɔ maa minnu y'u bolonɔ bila accord d'Alger la Abu Safina Jara u n'olu bɛ kari ɲɔgɔn na sanga nin waati bɛɛ lajɛlen n'i dun ye jɛkulu in jateminɛ k'a lajɛ maa wɛrɛ tɛ mun ye Yada Agali ale fana ka maaw Abu Safina Jara k'u ni jatigɛ wale kɛba ninnu an b'a fɔ maa minnu ma ko EGS sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na Yada Agali ale ka cɛdenw olu fana bɛ masiranga sɔ k'a kɛta la yani tɛ dɔwɛrɛ mun ye Tesiti Abu Safina Jara o bɛ se ka na u tɛgɛ o kɔnɔ la tuguni Patrick kɔni ka fɔ la an kɔni bɛ don min na ko bi Abu Safina Jara octobre kalo tile 13 mun ye an ka lɛfama ye k'u ye kabako u y'a lamaga dɛ maa 50 ani kɔ mun ye jatigɛ wale kɛba ninnu na an y'o ningɛna k'o karaba mobili 5 ɲɔgɔnna mobili mun 5 mun na a fɔlen don mun ye kɛlɛkɛminɛnw na jatigɛ wale kɛba ninnu ta kun don Abu Safina Jara an y'o daji ani moto 30 ani kɔ an y'o bɛɛ lajɛlen k'o jeni telefɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de mun ye Abdulaye Jara Abu i bonya o b'a la bɛɛ n'i ka dɔn k'a fɔ Abdulaye Jara an b'ale fo i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye l'indépendant n'i y'ale bila ne bɛ n bolo don bɛɛ kɔni sɛbɛn min ni o cogoya ko nouvelle horizon n'i k'a dɔn k'a fɔ u ka bi bɔli ye Mahamani Ture ale ka sɛbɛn don i k'a dɔn k'a fɔ i dabɔlen filɛ ka se anw ka faamaw ka wulikajɔ min ma a b'i n'a fɔ kununko fana i k'a dɔn k'a fɔ an ka faamaw force armée malienne ninnu ye wulikajɔ belebele kɛ wulikajɔ min ni a kɛra sababu ye min bɛ a se k'a to i k'a dɔn k'a fɔ Bamajiya walima ni Bamajiw kɛ kun bɛ k'a boloda kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn k'a fɔ dugu jukɔrɔ mugu min ni u b'o don dugu jukɔrɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ ka masiba ka se ka o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɔni a kɛra minnu ko i k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan Bamajiw ka mugu min ni a don kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn k'a fɔ dugu min bɛ yen ni o bɛ wele ko Kɔna Kɔna n y'a dɔn k'a fɔ o bɛ Mopti o mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen na dugu min bɛ yen ni o bɛ wele ko Sama i k'a dɔn k'a fɔ o pɔn jukɔrɔ ninnu kɛ kun bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ bolifɛnw tɛmɛtɔw mana se nin pɔn in sanfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ masiba la a bɛ se ka kɛrɛnkɛrɛnnen na anw ka armée maaw k'u sɔrɔ cogo min na ka kununko i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra kunnaja ye koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ armée maaw k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to i k'a dɔn k'a fɔ nin bɔ min u bɛ se ka a labɔ cogo min na anw ka armée maaw u ye wulikajɔ u ye a sɛbɛn boloda nin dugu min filɛ nin ye ni a cogoya ko Sama i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ Kɔna o mara kɔnɔ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ Mopti région o kɔnɔna don parce que b'a ka fɔ i k'a dɔn k'a fɔ wa hakili jigin don min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun jan tɛmɛnen na i k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔn ko masiba belebele a dɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn k'a
fɔ min ni a kɛra Banjangar ani Koro o maraw kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kari dɔ la k'a dɔn k'a fɔ nin waleya ɲɔgɔnna ye o sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ a kɛra cani min ni a dakun a bonyana dɔɔni o kuma k'a dɔn k'a fɔ nin kelen min ni a kɛlen filɛ nin ye Asiriba Mamadu Ture a ko i ka dɔn k'a fɔ taabolo min ni a kɛlen filɛ nin ye nin kɔni kɛn bɛ jadimaw u ka taabolo de ye saga ani waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko nouvelle tactique o ye taabolo kura de ye u bolo hakaja i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ hakaja min ni o bɛ wele ko mugu pɛrɛnta mugu min i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ wele ko explosif i k'a dɔn k'a fɔ engin explosif improvisé n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ lemurubani ye i n'a fɔ i yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogo min na o kuma i k'a dɔn k'a fɔ u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ o donni de ye nin waati na o kuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tɛmɛbaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ anw ka armée a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ population civile ninnu bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ masi b'a sɔrɔ cogo min na u bɛ ka o fɛɛrɛw de boloda kuma i k'a dɔn k'a fɔ u ka kɛlɛ u kɛn bɛ ka u ka kɛlɛ kɛ nin taabolo sugu ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ min ni a bɛ wele ko fasa ye a k'a dɔn k'a fɔ ko o nɔgɔya mɛ a ko la ta o kuma a tɔ kɛ mɛ fɛɛrɛ ani dabaliw de ye fɛɛrɛ ni dabali bɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ masi b'a bɛ se ka ta ka don anw ka armée kunna cogo min na o kuma i k'a dɔn k'a fɔ kununko i k'a dɔn k'a fɔ armée kɔni i k'a dɔn k'a fɔ u sɔmi a sɛbɛ janyana waati min na i k'a dɔn k'a fɔ u sera nin point ma ka ma sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ patrouille la i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra sɔgɔmada joona fɛ koyi 5 heures du matin yɛrɛ waati la anw ka armée u tun bɛ wuli ka jɔ la wuli ka jɔ min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka t'u tɛgɛ da bamajiw kan cogo min na kuma i k'a dɔn k'a fɔ waati min na u sera nin point ma point min ni o cogoya ko pont de Sama n y'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɔnɔ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ u sera i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye n gɛlɛ kɛ u ye a da u ye wuli ka jɔ sɛbɛ boloda k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko u kɛn tɛ ka fɛn dɔ point jukɔrɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ u ye hakilina min sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ hakilina in de kɛra samanjiya y'u bolo hakilina in de fisayara kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a y'a sɔrɔ mugujugu a sɛbɛ don mɛn mugu min sɛbɛ don mɛn ni zen a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra kunnaja ye koyi ko n'o tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u ko in ka fɛɛrɛ min boloda u ye k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni bolifɛn min yɛlɛla a kan a ko bɛɛ lajɛlen ka se ka ban o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen a ti ɲɛ o a ti ɲɛ o banna pewu a banna ayiwa saraka y'u bila o a banna Mamadu Ture a ko min bɛ tali kɛ anw ka armée la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ armée malienne na i k'a dɔn k'a fɔ minɛn caman de bɛ an ka maaw bolo nin waati na sabula i k'a dɔn k'a fɔ minɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka détecteli kɛ n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ bamujugu don bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la k'a bɛɛ lajɛlen k'a larawe i k'a dɔn k'a fɔ o minɛnw bɛ u bolo kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko ni min tɛ ɲɛ min kɔ o ti ɲɛ o ko kɔnɔ tɛ i k'a dɔn k'a fɔ armée a bɛ yɔrɔ min na bi n'a ɲɔgɔn ko kɛ man di k'u sɔrɔ koyi o i k'a dɔn k'a fɔ Fasiriba Mamadu Ture a ko i k'a dɔn k'a fɔ waleya min ni a filɛ nin ye n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mugujugu don la saga ani waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ mara damadɔw de bɛ yen nin waleya cɛjugu in bɛ ta ka olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ kabini janvier kalo ale kɔnɔna na ka taa se août kalo ma Mopti mara o kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mopti i k'a dɔn k'a fɔ ani Segu mara Tombouctou mara Kidal i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se fɔ Hakaja Sikaso ani Kayi bɛɛ lajɛlen ma ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na jadimaw olu kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Hakaja mugujugu a bɛ se ka don maaw ɲɛ cogo min na Hakaja walasa taa ka segin a bɛ se ka gɛlɛya cogo min na parce que filɛ an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mamadu Ture ale ka sɛbɛn don nouvelle horizon Mamadu Ture abu an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Tarawele Fatim Jamanoa fɔlen mana Jamanoa an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nouvelle horizon ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Baba Danbele abu mun ye Baba Danbele a kumara a ko militarisation de la police nationale o tɛ mun ye ba polisilakaw ye abu Safinɛ Jara sɔrɔsiw bɛ baara caman ko o bolo da mun ye kɛlɛkɛyɔrɔ la ko ba polisilakaw fana k'u bɛ na o baara kelen ni ka n'o bolo da o kɔrɔ fɔ mun n'a bɛ sen an bɛ don min na comme bi i bɛ na ye k'a fɔ ko synergie mun bɛ n'o bɛ polisilakaw ka syndicat jɛkulu abu Safinɛ Jara an bɛ don min na comme bi u ye tabali u y'a gosi dɛ u y'a jira k'a fɔ ko ni projet mun na a sigilen filɛ ne sen kan nin abu siga t'a la ko olu tigɛ ɲininka u hakilina t'a la projet in kan o ye fɛn ye ko bɛ sɔn ka kɛ a majɛ ye Patrik b'a ka fɔ la a ko min ye communiqué dɔ kɔni ko a cɛrila kunu n'o bɛnna octobre kalo tile 19 ma communiqué mun n'a bɔra polisilakaw ka syndicat jɛkulu minnu bɛ yen communiqué mun na a bɔra u fanfɛla la communiqué in kɔnɔ abu Safinɛ Jara u ye kɔrɔfɔ caman ni ka a sɛlɛ Patrik b'a ka fɔ la a ko min ye synergie des syndicats de la police nationale abu Safinɛ Jara u y'a jira k'a fɔ k'olu tɛ ka se ka nin kɔni k'o faamuya cogo si la o sabu kɛ ni projet de loi mun an bɛ don min na comme bi ni conseil des ministres laban mun n'o kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o ye a ŋaniya ta k'a fɔ ko ni projet de loi in ko a ka bila sen kan abu Safinɛ Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko olu tɛ ka ɲininka fɛn tɛ ka fɔ olu ɲɛna ko nin yɛrɛ bɛna kɛ cogo di abu Safinɛ Jara ba polisilakaw y'a jira k'a fɔ nin ko dimina ko
caman ko o bɛ nin kɔnɔna la o bɛ fɛ k'o bɛɛ lajɛlen de fɛsɛ fɔsɔ yani a baara ko o ka sigi sen kan Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko an ko bɛ don min na ko bi bɛna k'a fɔ ko mun ye ba polisilakaw ye mun ye nin projet min kɔni a bɛ mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔ n'o ko fɔra a bɛ conseil national de transition mun ye Segukaw ka colonel Maliki Jaw a taalen n'a ka jɛrɛjɛkulu a t'olu ka tabali sanfɛ an bɛ don min na ko bi wa ba polisilakaw ye communiqué mun ko bɔ ko bi kunu polisilaka minnu bɛ n'an ka ma ko synergie des syndicats de la police nationale Abu Safina Jara u y'a yira k'a fɔ k'u ye kɔrɔfɔ in u y'a mɛn wa mun ye ba polisilaka caman bɛ yen Abu Safina Jara k'u ye kɔrɔfɔ in k'a mɛn kɔrɔfɔ min b'a yira k'a fɔ ko projet de loi dɔ ko o taara conseil des ministres mun o kɛra octobre kalo tile 5 k'i bɛna k'a fɔ projet de loi mun na a bɛ tali kɛ laɲini dɔ de bɛ na k'a fɔ ko malidenw ye o laɲini k'o kɛ laɲini mun na a kɛra assise nationale de la refondation o kɛnɛ kan ko malidenw y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye polisilakaw ye Abu Safina Jara k'u ka militariser ko laɲini mun o kɛra ba polisilakaw y'a yira k'a fɔ ko u y'o faamu nka ba polisilakaw mun ye syndicat jɛkulu ninnu Abu Safina Jara u y'a yira k'a fɔ k'u tulo donnen kɔrɔfɔ in na u y'o wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan yɔrɔnin bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye directeur général de la police nationale Abu Safina Jara k'u ni ɲɔgɔn ye o bɔlen kɔfɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ministère de la sécurité et de la protection civile Abu Safina Jara u n'o fana ɲɔgɔn ye laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ fɛɛrɛ dabali bɛ se ka sigi cogo min na mun ye ni projet mun na a bɛna sigi sen kan Abu Safina Jara u bɛ se k'a faamuya cogo di u ka sigi ka marasi k'a batiri u ɲɔgɔn cɛ majɛ minnu b'a kɔnɔna la u k'olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna mun ye ba polisilakaw u y'a yira k'a fɔ ko olu y'o wuli ka jɔ k'o kɛ n'u ka directeur national Abu Safina Jara ni ka taa fara mun ɲɛ minisiri kan n'o olu bɛɛ lajɛlen k'u ye ɲɔgɔn ye ba polisilakaw Abu Safina Jara u ka communiqué kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko mun projet mun na a filɛ nin sen kan tan Abu Safina Jara ko siga t'a la ko nin projet in kɔni ko mun ye a bolonɔ de bɛna bila ala ko ye ko n'o tɛ k'a fɔ ko mun ye ba polisilakaw k'olu ma nin baara k'o daminɛ wa ko ba polisilakaw k'olu ye nin baara daminɛ ko mɛnna o sabu kɛ Abu Safina Jara hali n'o y'a sɔrɔ mun ye maramafɛn mun n'o b'u bolo siga t'a la ko o ka dɔgɔn i bɛna ye k'a fɔ ko jamana in fansi tɛ ko ba polisilakaw k'u tɛ faamu na wa i bɛna ye k'a fɔ k'u bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan walasa mun ye jamana kɔnɔdenw ni bɛ se ka kisi cogo min na ko polisilakaw bɛ k'o wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ni projet de loi mun na a talen filɛ nin n'a bɛna ta sisan Abu Safina Jara ba polisilakaw y'a yira k'a fɔ ni projet de loi in ko a y'olu sɔrɔ baara kɔni o kɔnɔna o hukumu kɔnɔna la Abu Safina Jara bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ba polisilakaw u ka kunu communiqué o kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni labɛnnen don fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ walasa mun ye fondation n'o bɛ Mali kura o bɛ se ka sigi sen kan mun ye ba polisilakaw ko olu labɛnnen don o de n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Mali kura fondation ko n'o bɛ kɛ Abu Safina Jara ko hali n'o bɛ tɛmɛ ko mun ye ba polisilakaw ka militariser ko olu labɛnnen don o kama nka ba polisilakaw y'a yira k'a fɔ ko fɛn caman de bɛ ko in kɔnɔna la o dibi ka bon kosɛbɛ a ka ca u k'u sigi k'o bɛɛ lajɛlen k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye ba polisilakaw u y'a yira k'a fɔ ko tulo dan projet in kan Abu Safina Jara k'u ye wuli ka jɔ kɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye commissaire d'officier minnu bɛ yen Abu Safina Jara ka taa fara mun ye sous-officier quoi de police ani ka taa fara polisilaka minnu bɛ retraite la an bɛ don min na comme bi u ye sigi ka baro kɛ i bɛna ye k'a fɔ k'u ye sɛbɛnfura dɔ kɔni k'o labɛn an b'a fɔ min ma ko memorandum Abu Safina Jara u y'o kɔni k'o sigi sen kan u ka memorandum min kɔnɔna la Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ k'u y'a laɲini u ka memorandum u y'a laɲini k'a fɔ ko an bɛ don min na comme bi ko wuli ka jɔ k'o ka kɛ cɛsiriw ka kɛ u ka lamɛn Abu Safina Jara o y'u ka laɲini belebele dɔ ye ba polisilakaw u ka memorandum kɔnɔna la u y'a ɲini k'a fɔ ko mun ye CNT yɛrɛ ko waati tɛmɛnenw na ni hakili b'a la alamisa don dɔ bɛnna octobre kalo tile 13 ma ko mun ye CNT maaw y'u bisimila ko mun ye ba polisilakaw ka syndicat jɛkulu belebele 2 o tun bɛ yen Abu Safina Jara u ye laɲini jumɛn de kɛ ni projet de loi mun na a filɛ nin ta CNT ka tabali sanfɛ u b'a ɲini projet de loi u ka segin n'a ye kɔkɔ ye Abu Safina Jara k'a ka lajɛ k'u ka segin n'a ye kɔkɔ u ka segin n'a ye a ka lajɛ kura ye ka jateminɛ k'a lajɛ ji ɲama jɔlen na k'u ka segin n'a ye o de ka ɲi k'a lajɛ tabarikala o yan'a ka taa o ka ɲi u ka segin n'a ye u ka na u k'a lajɛ yan'a ka taa kosɛbɛ o de ka ɲi Abu ba polisilakaw y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye militarisation kɔni ko o baara ko o bi kɛ Abu Safina Jara o ti ta abada est-ce que i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ko dɔ ka fara musakaw kan Abu Safina Jara o kɔrɔfɔ o sɛlɛnnen don a kɔnɔ wa i bɛna ye k'a fɔ ko hali an ka sɔrɔsilakaw Abu Safina Jara avantage n'o b'olu bolo siga t'a la ko o bɛɛ kan ka di ba polisilakaw ma Abu Safina Jara an kɔni bɛ don min na komi bi ba polisilakaw y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ dangalalen don k'a fɔ ko hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin militarisation ko malidenw de y'a laɲini ko militarisation ko o ka kɛ Abu Safina Jara ko don na nataw la maliden kelen mun y'a laɲini k'a fɔ ko ba polisilakaw ka militariser o maliden kelen de bɛ tila ka la laɲini tuguni k'a fɔ ko mun ye ba polisilakaw Abu Safina Jara k'u ka demilitariser ɲɛɲɛ ani mugu u ko ten dɛ
Ce qui est sûr, si cette militarisation émane du peuple, ce même peuple demandera la démilitarisation un jour. Il ka folen de. Ba polisilakaw y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko malidenw ni y'a laɲini ko ba polisilakaw ka militariser ko don n'a nataw la ko maliden kelenw bɛ tila k'a laɲini ko ka ba polisilakaw k'u démilitariser dɛ o sabu kɛ ko bɛɛ tɛ fanga mun don o b'an fɛ yan n'an k'a ma ko démocratie Abu Safinɛ Jara ko ne polisi militariser tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ti taa ɲɔgɔn ye. U tɛ ɲɔgɔn fɛ. Diamétralement opposé. Ou fila ti taa ɲɔgɔn ye. Mais démocratie la en même temps avec la police militarisée. Comment ça? Il faut réviser les choses, les textes. Il faut réviser les textes. Ah bon? A flat bengoui. Démocratie pleine ya amano goui. Na do na démocratie kono fin do be olube kon awma. Donc démocratie kono ni ya famu sa. Donc police la militaire. Police de manga militarisé. Démocratie kono. Quand do démocratie fa la. Global. Policier kan ka ke ni a jarandala bɛ se k'a fɔ administration territoriale olu kan k'u gérer administration territoriale o de kan ka police gérer c'est clair ça nka ni a y'a militariser ni démocratie tɛ taa ɲɔgɔn ye dɛ ah bon texte bɛ yen dɛ sariya bɛ yen an ka taa ayiwa ala ka ɲɛ ka d'an ma amina rabi Abu Safinɛ Jara mun ye ba polisilakaw kɔni ye u ka communiqué o kɔnɔ la n y'o de f'i ɲɛna n ko syndicat jɛkulu mun n'a bɛ polisilakaw tɔgɔ la la synergie Abu Safinɛ Jara u y'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini polisilaka bɛɛ lajɛlen fɛ k'u faralen ka to ɲɔgɔn kan u k'u tɛgɛ k'o di ɲɔgɔn ma wa u bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Abu Safinɛ Jara jamana marabaaw u b'u ladɔnniya nin ko in na ka diɲɛmaa k'o bɛɛ lajɛlen k'o ladɔnniya nin ko in na gɛlɛya mun o b'a kɔnɔ la nɔgɔya mun o b'a kɔnɔ la u bɛ a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na wa mun ye ba polisilakaw u kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ jɛ ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ k'i bɛ polisilakaw militariser Abu Safinɛ Jara ko a militarisation a ka kɛ majɛ ye o ye fɛn k'u tɛ jɛn n'a ye dɛ a ka kɛ majɛ ye awɔ ne ma ye k'i y'u militariser i b'u bila condition bɛɛ kɔnɔ awɔ bon u militariser ni fana tɛ problème ye ka d'a kan an bɛ waati min na komi sisan an mago bɛ kɛlɛkɛcɛw la dɛ u kana da polisilakaw dama ma koyi u ka hala aw kumanikɛlaw u ka bɛɛ militariser i bɛ taa kɔrɔ fɛ u k'o bɔ a la dɛ a banna u k'o bɔ a la sigi yan kuma la bamakɔ yan anw tɛ taa dɛ aramu bɛ anw tɛ taa anw kɔni k'an bɔ ne ko k'i tɛ taa ni bɛɛ ko t'i taa dun ayisa alors kana nin ko ninnu ɲagami ni ɲɔgɔn na polisiw k'u t'i taa dun e de la ka donc même les journalistes doivent être militarisés aussi ah oui i y'i den o mais kabi kuma ɲuman bɛ kɛlɛ kɔnɔ an ka fara sɔrɔsiw kan k'u dɛmɛ alors an b'u dɛmɛ o mais an ka dɛmɛ kana kɛ kuma in dama ye kunnafoni ye belebele ye koyi kuma ka jɔyɔrɔ b'a la dɛ u k'an to yan ka kunnafoni di cɛ aw kunnafoni dilaw marifa ka di aw bɛɛ ma u k'an to yan misiw u k'a fɔlɔ misiw la ayi anw bɛ to yan an bɛ denmisɛnninw kala yan an ma musow de kɔlɔsi awɔ an ma musow kɔlɔsi ayiwa a banna Abu Safinɛ Jara u bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ba polisilakaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o kɛ k'u ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye Abu Safinɛ Jara ni projet de loi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kɔni bɛ sigi sen kan Abu Safinɛ Jara k'u ka lamɛn gɛlɛya mun o b'a kɔnɔ la nɔgɔya mun o b'a kɔnɔ la ko o ɲɛfɔ ɲɔgɔn na nka n'a kɛra militarisation Abu Safinɛ Jara fankelen ma ye a ko ye fɛn ye k'u tɛna jɛn n'a ye dɛ telefɔni filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la Baba Danbele sɛbɛnnikɛla y'ale Abu i bonya o b'a la n'Ala sɔnna bɛɛ tɛ i ka dɔn k'a fɔ Baba Danbele an b'ale fo kɛlɛ la mɛ bɛ se ka don nouvelle horizon kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ Demba Kɔnte ale sɛbɛnni nɔ don i k'a dɔn k'a fɔ an ka taa Gawo min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ société civile minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ Gawo ko olu farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko recommandation laɲini dɔw bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u y'o kɛ ka ɲɛsin anw ka autorités ma i k'a dɔn k'a fɔ laɲini ninnu k'olu ka se ka sabati tile 3 baɲanko cɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Gawokaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Gawo a société civile ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ organisation caman na ko olu bɛ a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ tarata don ni u bɛnna octobre kalo tile 18 tɛmɛnen ma i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye déclaration ba kɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye papier dɔ ɲɛgɛn papier in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ko u taara ka taa damakasi sɛbɛn ka taa di i k'a dɔn k'a fɔ gouverneur ma sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye Gawo ta k'a lajɛ bi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ basigibaliya la a b'i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ basigibaliya a b'a fɛ ka segin ka na lakanabaliya a b'a fɛ ka segin ka na Gawo sabula i k'a dɔn k'a fɔ canimisɛnninw caman de bɛ ka kɛ Gawo min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Demba Kɔnte la a ko i k'a dɔn k'a fɔ organisation caman de la société civile ko tɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ civile to a la ninnu caman de farala ɲɔgɔn kan a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ka taa gouverneur ni o ye fanga ale dagayɔrɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ ka taa gouverneur ka taa ale fɛ yen
sabula ka do ka fɔ déclaration dɔ kun bɛ u bolo ka do ka fɔ déclaration in kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra hakilina caman de bɛ yen ka do ka fɔ u taara ka to u da gouverneur a tulo kan walasa ka do ka fɔ gouverneur ale fana ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ hakaja cikan minnu ni olu fɔlen filɛ u ka sɛbɛnfura kɔnɔ min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ jamana yɛrɛ a marabaaw la olu ka se ka bɔ a kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kalama ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ n'i ye Gawo ta k'a lajɛ bi min ni a bɛ wele ko situation sécuritaire n'o ye lakanabaliya a bɛna fɔ a bɛ ka segin dɔɔni dɔɔni sabula ka do ka fɔ min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ véhicule la n'o ye mobile ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn ka fɔ ko enlèvement i ka dɔn ka fɔ des véhicules o baaraw bɛ kɛ ni o ye ka bolifɛnw ko olu ta ka tɛmɛ ni u ye maanifin dɔw bɛ yen i ka dɔn ka fɔ olu fana bɛ bali ka tunu min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ baganw na ko olu bɛ tunu waati bɛɛ lajɛlen na wa i ka dɔn ka fɔ min ni a bɛ wele ko assassinat olu n'a ɲɔgɔnko ka taa se braquage ma ninnu bɛɛ lajɛlen bingani wale dɔw ye minnu ni saga ani waati bɛɛ lajɛlen na olu kɔni walew bɛ ka segin ka na Gawo kɛ min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ nin situation in na a kɛ ni ka dɔn ka fɔ nin waati in ye min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ société civile la u ko u tɔɔrɔlen bɛ min bɛ tali kɛ société civile la ko u jɔrɔlen bɛ wa i b'a ɲini responsable fɛ n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sabula i ka dɔn ka fɔ lakanabaliya b'a fɛ ka segin ka na olu bara kuma i ka dɔn ka fɔ u ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ ka fɛɛrɛ dɔw ta k'a ɲɛfɔ i ka dɔn ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ko i ka dɔn ka fɔ n'i ye Gawo ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ bolifɛn minnu bɛ yen i ka dɔn ka fɔ ni olu bɛ wele min bɛ tali kɛ pick-up la bolifɛn dɔw bɛ yen i ka dɔn ka fɔ ni a bɔra Almere yɛrɛ ka pick-up la k'u tɛna sɔn fiyewu k'a dɔn k'a fɔ o bolifɛn sugu olu ka ye circulation na tuguni min bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ ko le port d'arme n'o ye k'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛ ka ye arme b'i bolo min tɛ Mali sɔrɔsilakaw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna o interdit n'o bɔra yen i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye Gawo ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ bolifɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko immatriculé n'o ye bolifɛn ye bolifɛn minnu bɛ yen ni numéro tɛ u la sabula i k'a dɔn k'a fɔ ni numéro tɛ bolifɛn la i k'a dɔn k'a fɔ a bɔyɔrɔ a nayɔrɔ a n'a taayɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛna si dɔn o tuma i k'a dɔn k'a fɔ bolifɛn fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɔra armée ka bolifɛnw na i ka dɔn k'a fɔ ni numéro tɛ u la k'u tɛna sɔn fiyewu k'u ka circuler i ka dɔn k'a fɔ Gawo a dugu kɔnɔ n'o bɔra yen i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ bolifɛnw na minnu ni olu bɛ wele ko pick-up n y'a dɔn k'a fɔ o ye mobile min ni a senna ka teli kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'a bɔra armée ka pick-up la a tɛna sɔn u tɛna sɔn fiyewu i ka dɔn k'a fɔ maa wɛrɛ ka boli ni o mobile in ye i ka dɔn k'a fɔ Gawo dugu kɔnɔ o tuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ waati dɔ la opération dɔ tun bɛ kɛ Gawo kɔnɔ opération in tɔgɔ ko fili dio o ti dɔwɛrɛ o ye k'a dɔn k'a fɔ force de défense et de la sécurité ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Gawo a société civile ma kɛrɛnkɛrɛnnen na a denmisɛn jɛkulu olu kun bɛ patrouille kɛ sanga ani waati dugu kɔnɔ waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ o patrouille o jɔra i k'a dɔn k'a fɔ société civile ko u ka laɲini kɔnɔna na u bi a ɲini k'a dɔn k'a fɔ fanga a marabaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja o baaraw ka segin sen nɔ min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ wele ko les check point n y'a dɔn k'a fɔ o ye kanmisɛnninw ye a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw olu bɛ sigi dangu minnu na i k'a dɔn k'a fɔ olu caman de tun bɛ ni olu cɛra ka bɔ yen fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ o kanmisɛnninw a ka ja walasa o poste misɛnninw olu bɛ se ka sigi ka na u sigiyɔrɔw la cogo min na olu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye min bɛ a to lakana a bɛ se ka sabati n'o bɔra yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ numéro vert dɔ u ka bila polisilakaw cɔ la a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ ko bɛ yen fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka se ka polisilakaw wele a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ lakana u bɛ se ka na a sabati cogo min na ninnu de ye i k'a dɔn k'a fɔ laɲini ye société civile minnu u bɛ Gawo u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnfura ye sɛbɛnfura minnu ni u taara di k'a dɔn k'a fɔ Gawo a gouverneur ma i k'a dɔn k'a fɔ wale a kɛra tarata don octobre kalo tile 18 wa i k'a dɔn k'a fɔ ko gouverneur a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kɔrɔfɔ ninnu ka lase i k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goita a so ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ tile 3 kɔnɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ nin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don sira la cogo min na Masiri filɛ an ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛn nouvelle horizon cakɛlaw an b'u fo Abu Safinɛ Jara ne ye nouvelle horizon ne y'ale bila mun ye sɔn de Bamako ma sama ka gɛrɛnna mun ye Maimuna Dumbuya Fakoli Maimuna a kumara a ko a y'a jira k'a fɔ ko min ye Faransi jamana n'o bɛ janfa alimami kofɔ Abu Safinɛ Jara u bɛ dɛmɛ mun ta ni ka ɲɛsin min ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ma terroristes ma Abu Safinɛ Jara ko o kuma na ko fɛn jumɛn de kɛlen bɛ Abu Safinɛ Jara ka anw marabagaw bali ka dalilu ni ko o bɔ k'o bin kɛnɛ kan mun ye Maimuna Dumbuya Fatirikaba a ye ɲininkali to min ka a sigi Maimuna Dumbuya a y'a jira k'a fɔ ko hakili lajiginna i bɛna ye k'a fɔ ko min ye uti kalo tile 15 tɛmɛnen Mali ye bataki ci ka taa di mun ye conseil de sécurité de l'ONU o ma bataki mun kɔnɔna na n'an y'a jira k'a fɔ ko mun
mun ye Faransi jamana no be makoronga jamana ko fo katime barkan nga sira fe ku be ka demeta ni nga nyasi mu ye terroriste ma no be jatiga wala ke ba nunu ko fo jatiga wala ke ba mun no lu ba nga jamana chamance bulo fe aka jafu kana bla koron fe bulo fe ko sikata la ko mun ye Faransi jamana ko abika demeta ni nga nyasi uma anga ministre mum be no ka baranya sunu ani jamana wora ko nyana bolma no do te ma wora o ye abla jopie ale ko ni bataki ci batake mun kona la ayira ka fo ko mu ye dalu chaman de ko be ba mali ba bulu dalu mun ba ira ka fo ko mu ye Faransi abu safna dara ko abiga marma fen keleke mine sikata la ko abugo di jatiga wala ke ba numa dalu mun ba ira ka fo ko mu ye Faransi abu safna dara ko ayanwa sanfala ko shuen aka durunu aka ja kata fara munye kuna fon fena chaman kan ananwa arme ka kuna fon ka to shuen ka to di terrorisme abu safna dara ko dalu wo ba ambulu abla job ka fola adoni ngama ayira ka fo ko akara wati muna akara militi muna abu safna dara akara segon muna ko ni bela jilemba ambulu wa mu dalu do dalu mun ba mine ka ta fo dia fanchite abu safna dara ko na bisika so ko kum kono la mu ya adoni ngama abataki kono la abla job ayini mu conseil de sécurité mawfe ku ka feran dabali ke ka Faransi wole ka sigi aklibinan debenga ni bara munna abika shela ka nyeshi anwa jamana ma abu safna dara abisika bara ka adabla tugumna kono ta komi jamana ko amma anjoro la fatirka baka fola fatirko di munye maimuna dumya ayira ka fo ko game domna ko bi abu safna dara ko ma chama migi ire nyinga ko mana ko conseil de sécurité obena malika laini kana atabalawa abu safna dara obena wati di awma anwa kuma wa abu safna dara munye fatirka ba ko ni ayira ka fo ko sigatala munye conseil de sécurité abu wati di mali ma jako raka kuma koy ko sabga ne jera da kulumie mali amba konala ne jera da kulumie uka jurute malla mama be war sara akonala wa munye mali fene kan wari ka amba sara tabarkala judu fo uta ana ku uja kolendo ka munye ka ni baranka ashele abu safna dira o fana temanu ko fo ko kibe na ka fo ko conseil de sécurité ra konala do de veto abe mamunu bulu no be risini shin jamana ko fo olu fene kala mega demeta ninka an fene ka an sigere abu safna dira ko conseil de sécurité konala am siga fo ko yele ma fem be no okera conseil de sécurité re nyama ya ko mishin ga de mun bulu o do na kalfa munye france ga de no la ame ko bi o drone kala yele ma akonala ko atobe la jele ko ni ko oba anola munye maimuna dumya ayira ka fo ko munye jamana marabagaw ko ni meka ferani wuli ka joni tesiri bela jele ko oke ni dalu mun ba ambulo ne jema bisika bo dalu ko ni o kala matu o do kum konala kibe na ka fo ko munye wati temuno na anga kolonel able maiga doni mun kama ale ko ni tara asebe ko baraka ta asebe ko ci munye na son sini o kanaka no kala septembre ko konala o madugo mashila abu safna jira ayira ka fo ko ofna temanu ko fe kibe na ka fo ko tarata temane munye able jobye ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale abu safna jira ale fna tara nim baraka ta asebe ko ci atara munye jema albi ku fna akilla kunu ka jashi ko imam nga fatirka baka fola ako ko ni mene keleme dalu ka ni ko in ka asumaya fe ni mene keleme ka asumaya ako ko niska fo itala alunu asra franci marabagaw abu safna jira u ka ci den kere kere muno ku me kenenga tarata te menen ko ni ayira ka fo ni korfo mun flani ne anga jamana nyama o buga ta ka neshi uluma ko korfo ni ko centa bi ko cemba ni ko otashi o do kum konala munye fatirke bay na be maimuna dambele na maimuna dumya na be maimuna dumya na abu okofo akwa me domina kompi ale mamunu be akaja ni koina anye ni plandi mundo france jugala ma chama kila ka fo komi irisi jamana ko bina demeta ni ka ansigere ibina ka fo ko ni koina ko irisi kan maka chama manga jamana ko don abu safna jira a chama bebi e ko tika decoration ni koina wa ko sabu ko yaira ka fo komi irisi ko kanga feran da bali bela jelenga ka an deme la samu ye france absiga sigi akli bila de ko ka tugumna nga fatirke baka fola akona ko koni ko abeni tabulina ibena ka fo ko sira chama ne be anwa jamana marabako bulu ka france ka sigi akli binaninga munye dalu munu ba an bulu abu safna jira ka jeze jembela jilen ko obese ka bo akalama ko o sira chama ko obe jamana bulu o sira folola ibena ka fo ko munye anga conseil national de la transition abu safna jira ko yo sira bele bele foloy abu safna jira no fana bore ko diplomatie ra sira fe abu safna jira ko dalu munu ba an bulu abu safna jira ka yire wula ko o fana ya asira doy no fana bore abu safna jira kuna fondilaw jamana in konna le ani kuna fondilaw jamana in koka ko lu fana be ka siraye muyen dalu munu bo amambolo na manya ka fo ku murutlendo ko muyen an france ka ski club binan debanga dalu munu ma ambolo ko ni bela jele siraye ko amse nga dalu munu ka ajese jema bela jele mesika bo kuna fona flani anya sama ka bo muyen so de be mako ale konna la mamna dumia ale sabani gala ye abu ibunya obabarkala ko sobe aywa anga da suku no wati ma shekuyi angata angata isu ame sing proy kana kuma so kono radio nura fm ye
Ni tomi murumuru duru ame akituni gel limano fe munye baba energy abu safna jira aya deluko ko boloda mana songro o yekini abu safna jira ni watina munye ala ka ine gausu kalulu berti kala kise nyanama dangoro banyi abina fo ayeni ndo nya shigi kabi amashi oro kum kono laibe na ka fo ay daga bana groupe mun sangade nura fm nura fm kanbaw nura fm lamelekala jekulu ko kana to nyana fina ko alene kuran ko otigada o groupe daga bana ni wati na ay taji ko shele akono wala samuye limanaw abu safna jira kuna foni ko sega toni ko sura to ko tabarkala ote 76 33 43 03 abana iburo karga bede kero ga fone ben bolo do teliala mi metalge kado ga fo la sirène la keni kado ga fo uka bi alamsa boli o beneme octobre kalo kle mois san 2022 ma ade ale 7 kenodo kado ga fo mi metalge shokel ku kola maigala kado ga fo ma do be yere nyininga yadi kado ga fo shokel ku kola maiga jene donwa shokel ku kola maiga yali wo klo donwa kado ga fo ade ako metalge kado ga fo docteur shokel ku kola maiga la kado ga fo ale mi ni ale premier ministre ye kado ga fo kabi wati dola mi metalge kado ga fo docteur shokel ku kola maiga ko amanga asumaneme mi metalge kado ga fo docteur shokel ku kola maiga ayira la ka fo ko aka docteur ko ni ayira ka fo mi metalge repos force la docteur shokel ku kola maiga ko aka isegana fiembo mi metalge kado ka fo uyoro ni belajilena mateme dogo kun kam mi metalge kado ga fo lieutenant colonel Abdoulaye Maiga nya do ka fo ale ni watina ale premier ministre par intérim docteur shokel ku kola maiga ma do be kado ga fo kabi wati dola ko lu kunye wuli ka joke dangoro bay an no fe kabi wati dola mi metalge docteur shokel ku kola maiga la sabla kado ga fo uya yira ka fo docteur shokel ku kola maiga ma do mi ni atega sega mo fara nyanga ma do kado ka fo ni ate mo fe mi metalge kado ga fo twa chan chama ni be lu belajele taraka shokel ku kola maiga ka segre mai kado ga fo shokel ku kola maiga ni kado ga fo atunune mi ni o flenye wati na kado ka fo mi metalge réseaux sociaux la ni kado ga fo shokel ku kola maiga akuma kandime mai kado ga fo ajate ka bo mi metalge kado ga fo kuna fo fo ite ka teme mi metalge kado ga fo shokel ku kola maiga ale kungawe mi metalge kado ga fo dogo kun fla aka jakata se fo kalo fla banyangoma abina fo shokel ku kola maiga ayo ke mashi klote amangana wati labana mi metalge shokel ku kola maiga ayira la ka fo aka santé ki kado ga fo aka kenya abina fo ame wati mne ko mi bi docteur shokel ku kola maiga aka kenya aka fsa kuzobe ka sababu ke kado ga fo wati temena kado ga fo mamunu be ni olu kunga ma ka twacha ta ka segre akmo olu do nyana ka fo ko shokel ku kola maiga ire pour force mi ni ablale fle okono so ko ni kado ga fo twacha tamanta ka ategre bana cɛjugu min bɛ ni o bɛ wele ko AVC ko dɔw kun ye olu bɛɛ lajɛlen kɛ ni takasi a ma sabula i k'a dɔn k'a fɔ o ye bana min ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ sukɛli kogola mayiga maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu kun bɛ k'a jɔ a can a kun bɛ ninnu caman ɲɛna k'a fɔ ko sukɛli kogola mayiga ko nin ye a bannen nka an bɛ waati min na komi bi docteur sukɛli kogola mayiga a b'i n'a fɔ a kɛnɛyalen bɛ docteur sukɛli kogola mayiga sabula i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ ani Asimi Goyita aso i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni kɔni tɛ maa bolo i k'a dɔn k'a fɔ maa si te hakaja hal min ye sukɛli kogola mayiga i k'a dɔn k'a fɔ a masurunamaw ye olu kɔni ma se ka i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni foyi di min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ entretien ni o ye ɲɔgɔn ye min tɛmɛna ani i k'a dɔn k'a fɔ président yɛrɛ cɛ a i k'a dɔn k'a fɔ ko maa si ma kɛ ala ye k'a dɔn min ni o tɛmɛ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka kɔni mana kɛ cogo o cogo la i k'a dɔn k'a fɔ sukɛli kogola mayiga ko a b'i n'a fɔ bi ka fisa kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ sukɛli kogola mayiga min ni a bɛ wele ko mouvement i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ nin bɛɛ lajɛlen na koyi hakaja i k'a dɔn k'a fɔ maa yɛrɛ dɔw sɔrɔlen bɛ k'a fɔ ko e ko a bɛna mɛn bilen ni sukɛli kogola mayiga n'a mana prématuré la de ni bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sukɛli kogola mayiga a twa canba minnu kun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin man di u ye kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ kabini min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga la waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni nana premier ministeriya la i k'a dɔn k'a fɔ a maa caman de bɛ yen minnu ni u ye tɛgɛrɛ fɔ kosɛbɛ Abdoulaye Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ u ye tɛgɛrɛ fɔ k'ale kunbɛn u y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ transition tɔnin na u na jɛ k'a soutenir sabula i k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ foyi kun tɛ a ka jan walima i k'a dɔn k'a fɔ u hakilina foyi kun tɛ u bolo tuguni min b'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sukɛli kogola mayiga a bɛ segin ka na i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye laban min ni a kɛra Nations Unies na i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga a ye k'a dɔn k'a fɔ tribune a y'o gosi min ni a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ 77e assemblée générale des Nations Unies k'a dɔn k'a fɔ o sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ gɛlɛn minnu bɛ yen ni Abdoulaye y'o fɔ o y'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sukɛli fana na kɔrɔfɔ gɛlɛnw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko sukɛli ko a fana ye o baaraw kɛ ka tɛmɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ sukɛli kogola mayiga maa dɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ a ka baara in dɔn parce que b'a ka fɔ la
n'o ye ade a ko i ka dɔn k'a fɔ Choguel ko la Mayiga dɔw nataw la e ko a tɛna se ka na primature la tuguni de sabula i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna fɔ kɛnɛya kɔni o sabatilen bɛ bi docteur Choguel ko la Mayiga c'est pas k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko hali ni a seginna ka na yali k'a dɔn k'a fɔ timinanja min ni boliboli min ni cɛsiri min kun bɛ a la i k'a dɔn k'a fɔ a na se k'o kɛ bilen ka fɔlɔ bɔ wa ɲininkali tɔ min o bɛ yen Basiri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ la sirani ade ale ka sɛbɛn la sirani ade Abu Safinɛ Jara a bɛ fo o la sirani kelen ne bɛ n bolo sama an bɛ bɔ ni a ye Abu Safinɛ Jara n'i ye dolen filila ɲɛ ye sanfɛ kana ɲininkali kɛ dolen o balannen don mun ye dugu fana Keyita dugu fana a kumara a ko pili provoqué Abu Safinɛ Jara n'i y'o mɛn siga t'a la mun ye pankurunin mun n'o bɛ yɛlɛ sanfɛ kabanogo a mana fin dɔrɔn ka marifanin ci a la sɛlɛ ko ji ko o bɛ surutu o pili provoqué mun filɛ nin Abu Safinɛ Jara a bɛ société mun bolo an k'a ma ko Malian Aero Company Malian Aero Company n'i ye société in jateminɛ k'a lajɛ a bɛ mun ye Damangile n'o bɛ Ibrahim Jawara siga t'a la mun ye Ibrahim Jawara société in ba ale de bolo Patrick b'a ka fɔ la n'o de bɛ dugu fana Keyita n'o o ba a ko fɔ a ko nin pili provoqué mun filɛ nin Abu Safinɛ Jara siga t'a la mun ye jamana san o san i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye miliyari 2 Abu Safinɛ Jara ko o de bɛ taa nin ko in kɔni ko o da fɛ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na 2012 majɛ caman de yera nin ko in na i bɛ na ye k'a fɔ ko kɔ bɔnna kan mun kan Abu Safinɛ Jara ko jɛgɛ ko o ma tila o kan dugu fana Keyita a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara ko mun ye san kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ nana ɲinɛ ko siga t'a la ko o bɛ sɔn ka kɛ sababu ye n'o de bɛ Ibrahim Jawara Damangile Abu Safinɛ Jara ne ka a sutura Patrick b'a ka fɔ la a ko n'o tɛ ko nin pili provoqué mun filɛ nin n'an k'a ma ko sanji provoqué Abu Safinɛ Jara bɛ na ye k'a fɔ ko jamana bɛ miliyari 2 de don a da fɛ nka Patrick b'a ka fɔ la a ko kabi ɲinɛ samiya ko o daminɛna Abu Safinɛ Jara mun ye opération kɔni an m'o ye dɛ k'a fɔ ko mun ye pankurunin ko a wulila ka taa mun ye kabanogo ka taa a susu mun ye ji a bɛ se ka siyɛla cogo min na Abu Safinɛ Jara ko an m'o baara kɔni ye ɲinɛ samiya o daminɛ la a dogolen tɛ maa si la salon tan kɔni ko o tigɛra cogo min na maliden caman kɔni ko o b'o o kalama a ko k'an sigi an kɔ dɔɔni ni hakili b'a la san 2021 o tɛ salon ye wa i bɛ na ye k'a fɔ ko pili provoqué Abu Safinɛ Jara ko a kɛra kabako ye anw bolo koyi a kɔrɔ fɔ ko a sɛbɛkɔrɔ nana caya o hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye Ibrahim Jawara dankɔrɔba in yɛrɛ a ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ Abu Safinɛ Jara kunnafonidilaw Abu Safinɛ Jara ko olu sɛlɛ walasa mun ye kunnafoni o bɛ se ka di cogo min na siga t'a la mun ye ka taa ale kanu na Abu Safinɛ Jara mun ye Patrick b'a ye a ko a donni kama i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Ibrahim Jawara dankɔrɔba in ye a ye kunnafonidilaw dɔ cɛ ka kɛ mun ye pankurun dɔ kɔnɔ pankurun mun o yɛrɛ bɛ sanji in kɔni ni ka a lajigin Abu Safinɛ Jara k'u taara u munumunu dugu minnu bɛ n'an kama ko Kulukoro ani Segu mara la a donni kama ko hali ni Ibrahim Jawara Abu Safinɛ Jara n'a kun ye musow ka gabugu sisi ye siga t'a la a b'a fɔ ko nin ye kabanɔgɔ ye mun ye marifani a bɛ caya ti tali mun ye sa a bɛ na a donni kama i bɛ na ye k'a fɔ ko kunnafoni kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayara bɔlɔlɔ siraw fɛ a yira k'a fɔ ko nin pankuru mun n'a bɛ nin baara kɔni ko o kɛ ko pankuru kɔni ko a dalen bɛ a disi kan k'o kuma k'o nkalontigiya i bɛ na ye k'a fɔ ko Jawara ye wulikajɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan Abu Safinɛ Jara kunnafonidilaw n'i y'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na k'u don pankuru kɔnɔ pankuru mun n'o yɛrɛ bɛ sanjini kɔni ka a lajigin Abu Safinɛ Jara k'a daminɛ a donna fo kana bila maa t'a dɔn ko mun ye nin ko in kɔni ko a bɛ taabolo mun kan pili provoqué ko in n'o bɛ société Ibrahim Jawara ka société ko fɔ Malian Aero Company Abu Safinɛ Jara ko a ko in bɛ taabolo jumɛn de la wa an bɛ don min na komi bi malidenw bɛ fɛ ka bɔ a bɛɛ lajɛlen o kalama ko sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamanakɔnɔdenw ka wari de bɛ taa a da fɛ dafa wari miliyari 2 Abu Safinɛ Jara nin hakilina min yɛrɛ filɛ nin ye k'i bɛ na ye k'a fɔ ko Amadu Tumani Ture ko ale de y'a sigi sen kan san 2006 o kɔnɔna o la i bɛ na ye k'a fɔ san 2006 mun ye Amadu Tumani Ture ATT ale de y'a sigi sen kan ka daminɛ san 2006 la fo kana bila an bɛ don min na komi 2021 na Abu Safinɛ Jara kunnafoniya kɔni ma sɔrɔ k'a fɔ ko nin baara in kɔni ko a jɔra a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ nin pili provoqué mun filɛ nin ta Abu Safinɛ Jara ko a kun kalifalen bɛ société américaine ma siga t'a la ko o kun b'a kɛ san kɔnɔ miliyari 3 nka mun ye Jawara ye ale n'a ka maaw nalen olu ko k'olu bɛ se ka kɛ ko miliyari 2 o kɔnɔna o la Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko kun salon kɔrɔfɛn sɛbɛkɔrɔ cayara salon maa caman y'a yira k'a fɔ ko min ye baara in ko a ma kɛ salon maa caman y'a yira k'a fɔ Abu Safinɛ Jara ko min ye provoqué Abu Safinɛ Jara ko olu ta a kun dɔn i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye Ibrahim Jawara a y'a yira k'a fɔ ko min ye opération minnu y'o kɛ salon 2021 kɔnɔna la opération 115 Abu Safinɛ Jara k'olu y'o ji bɛɛ lajɛlen ko o sɛlɛ Abu Safinɛ Jara Sénégalais y'u yɛrɛ ɲininka o kumana ji a taara fan jumɛn fɛ o kumana mun ye Ibrahim Jawara a ka nin sanji ji in ko ye a taara fan jumɛn fɛ ɲininkali to min ko a bɛ sigi Patrick b'a ka fɔ la
ako na manya ka fo Abu Safna jira ko mun ye samia nyina ngoni sanji ko asaba ko helela ko tina ga so ye ka bo Ibrahim Jawara ka asutra doni wa no te ko mui Abu Safna jira ko malidon akada nya ka fo ko ni operation me to muna pili provoquer na kalfala no société malien iron compagnie na Ibrahim Jawara ka société akade malidon nya ka na foni ko odon pili provoquer ko me to ji o sabga mu jamana wari milliard fla o sawde bata dafa na foni flani anya sama ka bo mu la siran ko na la dugu fana keita ale seben ngala ibunya obala bidi kero ko fone ben bolodo me bodi seben mini o twa ko lene pana ka fo Abdul Dambele ale ka seben ko mi metal ke ka do fo école karamago la no ye ka do fo syndicat des enseignants ka do fo ko fere ni dabali ku banka o tiga wala sai ka do fo jamani kundi yere ni o asimi guitay wala sa ale bisika idado ulu ka ko no to mi metal ke ka do fo kungo arabado ni o bena ka do fo octobre kalo kleta ani konondoma mi metal ke ka do fo mali école karamago abela jele ko ni ka do fo ko ye la jere bagay jere bay mi tal ke feminga de ka do ka fo mi ni abe wole ko assemblée générale yo o bara yo o ke Assemblée générale ka do fo adabola mingama ode ka se ka mobilisation no ye ka do ka fo ka tondo ka ka do ka fo ka bla dile ka hakli la ku haka jay ka do ka fo ka keni ka do ka fo la nyinu ben niveau mina ka tonde bla dile hakli ka se ka latunu mi be telge ka do fo Abdul Dambele la ka do ka fo ni nyanye zebe ko karamo ko ye kuma chama fo ya yira ka fo mi be telge ka do ka fo nyanye laba mi ni o kram me kalo kletan ani shegin ka do ka fo négociation mu ni o temana olu ni gouvernement je ka do ka fo ko a négociation ko a shima nyesro no bore mi metal ke ka do ka fo nunu nya yira ka fo kunugo ukalla jaro fre ko mi metal ke ka do ka fo ni ya ta laje abina fo ka fo ko gouvernement ta fa ka kala do inyi no ka beni uluka article 39 ko yi mai ka do ka fo ni ya ta laje akili jigi do mi metal ke ka do ka fo wati dola ka do ka fo gwela ko ni anana onga jamani ka suro sabla mi ni o ye sidawo ka tasi yu mwa ni ka do ka fo sanction ta ka bi onga jamani ka ya suro ka fo ikol karama be ukalla nyini na aka ja ko ulu ye fere ni dabale bela jile tiga mi metal ke ka do ka fo la nyini ka jo folo wala sai ka do ka fo jamani amargo abisika temetu mina mai ka do ka fo o baro o bela jile ko olu ye o baranyuma ke baranyuma to kele ti dore ye ka do ka fo ko olu sona ka fara gouvernement ka aka ja ka do ka fo sa 2022 examen mu ni olu kera aka ja ka grepo bela jile sozoro ka nyeshinga examen ko ma o temene ngoro ko fe ka boy mi metal ke ka do ka fo négociation mu ni olu kera utkalo kleta ani mugani shegin en 2022 là i ka do ka fo ko o négociation ko olu nana échouer ma yira ka fo ko gouvernement ta fa ka kala do inino ka beni uye gouvernement ko olu ka mimla olu bu obla gani ka do ka fo ni olu ku bi la ni sabati wati i ka do ka fo ko gouvernement ka tondo wolma aka chidon ko bi gwela do akoko no we ma ka do ka fo ikol karama uye ko fo chama fo ya yira ka fo mi metalge ka do ka fo do na tawla ka do ka fo ko bi anyini jamani kundigi fe jamani kundigi ni oye asimi gweta ashoy aka fere ni dabale bela genetique abisi gisono olu ka ko no to na aka jay ka do ka fo amisika kishi grève ma tumna ko fo kunga kungo ya jira ka fo ko école de ndobe mini o ko Jibril Jawara abina fo ale neni jugubata ka se professeur dobe walma école maître do école maître mi ni obe école sula école so mi ni o ko école doniso ka do ka fo école de do Jibril e Jawara ka do ka fo sanche 8e année na be classe shekina ka do ka fo aye neni jugubata ka école karama ka secret ka do ka fo kamisheni ni abo ba keke sisa ntanu ane mishe neni ngone kalam barka bani no ane mishe neni mishe na ka kobe kalam barka ba ato ya na ka koto no na tuto nywa nga wati dola che karo fosa nga école Abu Safna dira ika école maîtrise ko ndeni imanga neni ko kwa idaju ku banenu di fo non imanga neni franchement imanga neni mi be ni na be kalam ni kalam ite droit fo sur la ni na be kalam ala o kuma mi me talge ka do ka fo école de na no ye 8e année école de aye neni jugubaw ta ka do ka fo ka professeur ka enseignant do ko secret ay ka do ka fo akra wala nkra école la école so mi ni atwa ko doniso ka do ka fo o yoro bele jele na directeur ko ni ayi ijoro la sable ka do ka fo aye fere ni dabali bele jele tige école de ka ala gwe ka bo aka école so la mi me talge ka do ka fo école kramo la ku ka do ka fo école de akele fega enseignant mi neni ama ale kele neni ko sable ni ye école kramo fa wa ikadu ka fo école karamo de bi bo akono ambela dele de kelen sabula ikadu ka fo ko uye ngwe uye ata aka ja ikadu ka fo ka ture ka le masegre mi metal ke ikadu ka fo communicatif ale procureur la ikadu ka fo ture ko uye amagwe sabula ikadu ka fo wala mi ni atale fe ko utonya nga segre wa ikadu ka fo ko utina adaga jigi fiu ntange ni ki ni amatiga gwe la hawla
école karamɔgɔ u ka kungo lajɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ Abdul Dambele a ko i ka dɔn k'a fɔ ko u ye hakili jigin kɛ hakili jigin min don i ka dɔn k'a fɔ ni o ye Aramata Togola ye bɛɛ lajɛlen bɛ a karama k'a fɔ Madame Ouattara Aramata Togola ale kɔni i ka dɔn k'a fɔ directrice fana kun don min n'i ka dɔn k'a fɔ Bakineda ale mara kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ an balimamuso in na ni directrice kun ale kɔni i ka dɔn k'a fɔ a fara a ka direction kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ o affaire o fana bɛ yɔrɔ min na i ka dɔn k'a fɔ ko école karamɔgɔ ko hali bi u bɛ k'a ko k'a ɲɛɲini minnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunnafoni minnu ni a dira kununko assemblée générale ale sɛbɛn Abdul Dambele ale ka sɛbɛn don min ni an y'a bɔ indépendant kɔnɔ indépendant baarakɛlaw bɛ fo indicateur drone fo Abu ne bɛ n bolo de bɛ bɔ ne a ye mun ye DT a kumara Abu a ko ko an ka taa mun ye pharmacie populaire du Mali n'o ko fɔra a tɛ PPM a tɛ ale ko fɔ an bɛ don min na ko bi ko gɛlɛya ko bɛ pharmacie populaire du Mali o ba a kɔnɔna la dɛ Abu Safinɛ Jara gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛna ye k'a fɔ pharmacie populaire du Mali u ka juru mun na bɛ jamana yɛrɛ la Abu Safinɛ Jara juru in ko dɛsɛlen don k'u tɛgɛ k'o da kan koyi a kɛra sababu ye Abu Safinɛ Jara ne wuli ka jɔ a ma kɛ joona e ko pharmacie populaire du Mali furako dɛsɛ ko a tɛna a kɔnɔna la wa don n'a nataw la Fatirike b'a ka fɔ la n'o de bɛ DT ko fɔ a ko an bɛ don min na ko bi mun ye pharmacie populaire du Mali Abu Safinɛ Jara ale de ye cakɛda ye cakɛda mun n'a bɛ fura caman dilan an ka jamana o kɔnɔna o la wa mun ye cakɛda mun don a kɛrɛnkɛrɛnnen don mun ye jamana marabagaw ye a sigi sen kan nka an bɛ don min na ko bi ko gɛlɛya belebele Abu Safinɛ Jara ko o bɛ mun ye pharmacie populaire du Mali o ba a kɔnɔna o la dɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ mun ye ministre mun n'o bɛ santé et du développement social kunna n'o ko fɔra a tɛ Jaminatu Sangare a tɛ ale ko fɔ a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri caman kɛ walasa mun ye nin ko in fɛɛrɛ ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na juru ko a bɛ se ka sara cogo min na nka Abu Safinɛ Jara ko min ye taama bɔ sisi ko o ma mɛnɛ o hukumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ nin kana kalo caman bɔ mun ye pharmacie populaire du Mali PPM Abu Safinɛ Jara u ye dunun fɔ ka bala k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ ka tamani k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ ko juru mun na bɛ jamana la ko juru in ka a sara musaka in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ CFA wari miliyari 30 ani ka n'a bila 35 ɲɔgɔnna la Abu Safinɛ Jara ko o de bɛ jamana o la o hukumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye pharmacie populaire du Mali Abu Safinɛ Jara ko a kɛlen bɛ gɛlɛyaba de u ma o sabu ka mun ye fura minnu olu bɛ dilan ka taa bila pharmacie kɔnɔna la fura minnu olu dɔw bɛ dilan ka taa bila mun ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara ko a bɛna kɛ sababu ye ko o furako gɛlɛya ko don nataw la ni wuli ka jɔ ko o ma kɛ joona Abu Safinɛ Jara ko furako gɛlɛya ko o bɛna a kɔnɔna la Fatirike b'a ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye jamana ɲɛmaa n'o bɛ colonel Asimi Goyita ko fɔ Abu Safinɛ Jara a ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw bɛɛ lajɛlen kɛnɛya o bɛ se ka na cogo min na o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goyita ko fɔ a bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri caman k'o bila sen kan an ka dɔgɔtɔrɔso minɛnw bɛ se ka ɲini ka di dɔgɔtɔrɔw ma cogo min na mun ye bolimafɛnw bɛ se ka ɲini ka di dɔgɔtɔrɔw ma cogo min na baara ninnu ko a bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen ko o bɛ se ka kɛnɛya cogo min na ko o ye an ka jamana faama o ye hakilinata ye nka ko ni wuli ka jɔ ko o ma kɛ Abu Safinɛ Jara n'i y'a ye k'a fɔ k'i bɛ taa ni dɔgɔtɔrɔ minɛnw ye n'i y'a ye k'a fɔ k'i bɛ taa ni mɔbiliw ye o k'a sɔrɔ fura de bɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔ dɛ Abu Safinɛ Jara Fatirike b'a ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na ko bi ko wuli ka jɔ ko k'a kɛ joona ko n'o tɛ ko pharmacie populaire du Mali Abu Safinɛ Jara ko u ni nin man kan dɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati mun na mun ye suba ninnu n'a bɛ CEDEAO kɔfɛ ka taa bila mun ye UEMOA la u ye gɛlɛya mun ta ni ka jamana in ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara a donni kama k'i bɛna ye k'a fɔ pharmacie populaire du Mali u ye wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana in malidenw kana se ka dɛsɛ fura o la cogo min na ko an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara pharmacie populaire du Mali u filɛ gɛlɛya mun kɔnɔ la k'u ne nin gɛlɛya ko a man kan o de hukumu kɔnɔ la k'u bɛ wele bila mun ye jamana faama ma colonel Asimi Goyita ani ka taa fara premier ministre mun n'o bɛ intérim na bi n'o bɛ Ablaye colonel Ablaye Mayiga ko fɔ u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan Abu Safinɛ Jara olu ka nin ko in bɛ se ka taa baara cogo min na miliyari 30 ani ka n'a bila miliyari 35 la u ka juru mun bɛ jamana la n'a a sarala Abu Safinɛ Jara k'a bɛ kɛ lafiya ba ye nka n'a ma sara Abu Safinɛ Jara k'an bɛ ka taa bolo min kan ko don n'a nataw la ko mun ye furako gɛlɛya o tɛna don ko mun ye pharmacie populaire ani mun ye dɔgɔtɔrɔsow ni ɲɔgɔn cɛla la wa kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de DT Abu i bonya o b'a la tabarikala an bɛ dugawu de kɛ furako gɛlɛya kana don furako gɛlɛya n'a nana jamana kɔnɔ a ma ɲi dɛ kosɛbɛ ayiwa siga t'a la Ala ka ɲɛ ka d'an ma Abu an bɛ bi ta an b'a kuru ka da yan kanubaa ni dɛmɛbaga lamɛnni jɛkulu Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkanna la an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma maa minnu tun bɛ ka an lamɛn Abu Safinɛ Jara an b'u bɛɛ lajɛlen fo an y'o yira k'a fɔ ko min ye Baba énergie ye ale y'i deli k'o dabɔ Gawusu Kalilu Berete Kalakisɛ Abu Safinɛ Jara an bɛ dugawudon kɛ ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ale ye groupe mun sanga Dunura FM ma nin waati in na an seriyalen bɛ o de sanfɛ walasa mun ye limanaw bɛ se ka kunnafoni k'o sɔrɔ cogo min na an ka bi ta an b'a kuru k'a da yan sini
sini ye juma ye wa sini ye don duman ye abu o kum kɔnɔ la mun ye zikiri kɔnɔ ye n'ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini dankɔrɔba in a bɛ ni sɛbɛkɔrɔ hɛlɛ zikiri kɔnɔ awɔ Mamadu Adama Mayiga kosɛbɛ abana dankɔrɔba in sini siga t'a la a bɛ ye kɛnɛ kɔnɔ la an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin a ma kumaso kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ gafu jɛman ka madu Maminatu ka dagantigi an b'a fɔ kosɛbɛ Gawusu Keyita Jata mandi masa foli bɛ lase ninnu bɛɛ lajɛlen ma ina arama Ami Mariko Awa Kaba Abu Safina Jara kana bila mun ye Bako la Yakuba Gindo dɔgɔnɔw ka ambassadeur a ka jafo kana bila mun ye Yusufu Sogo ni waati na nɛgɛ karafe o kuma ale bolo Yusufu Sogo an b'a fɔ a ɲɛna ko ani baara mun ye bɔlɔlɔ sa n'o bɛ Facebook ko fɔ o kun kalifalen don Mamu Kamara Mɔden cɛganaw ka ɲɛmaa don selili mun don o bɛɛ Jalakɔrɔji Safo Janginɛbugu jama bɛɛ fɛ a bɛɛ ɲɛmaa ye Bura ye Bura cɛganaw ka ɲɛmaa donc a bɛ cɛganaw bɛɛ coiffé quoi ale de b'u bɛɛ coiffé nka ale bɛna bɔ a la o Bura bɛna bɔ a la ten a bɛna bɔ a la a ma kɛ foyi cellule foyi ɲɛmaa ye fɔ cɛganaw ka cellule o ɲɛmaa de don o tɛ cellule man ɲi o ni y'a ye o cellule man ɲi n'i y'a ye dɔrɔn hakili bɛ jigin cɛ ka dɔnkili la jɔn a ka ɲi n t'a fɔ ayiwa ala ka ɲɛ amina rabi bɔlɔlɔ a banna o kalifalen don mun ye Burama Tarawele la mun ye kuma bara Abu Safinɛ Jara ani Bouakar Tarawele Bete wasalama k'a bɛ sini